tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya Lumière TV sanfɛ n bɛ se ka to kunnafoni jɛlen aw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na bi an ka kunnafoniw an bɛna u lase aw ma an ka tɔdun kana komi kɔrɔlen n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ kunnafoni daminɛ min ye o de ye an ka kuransoba n'u b'a wele ko énergie du Mali olu ka ministère kɔni ye ministère min nisɔndiyalen ale ye wari dɔ sɔrɔ a tɛgɛ kɔnɔ wari min bɛ taa fo 24 milliards de francs CFA la n'i y'a ta k'a lajɛ wari in kɔni a dira ministre ma ni ye pour que a ka se ka jiko ani kuranko ka se ka o ɲɛnabɔ cogoya min na ni investissement ba in kɔni a kɛra fɛn ye fɛn min ni a sɔrɔla fɛn min bɛ se ka to an ka jiko gɛlɛya ninnu kɔni caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ ni wari in kɔni ye wari min n'a a bɔra fond spécial la min sigira n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana in kɔni bɛ se ka to projet nafamaw olu bɛ se ka wuli ka jɔ ani ka se ka développer nin fond in kɔni ye fond ni a bɛ wuli ka jɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min bɛ sigilen don an ka jamana in ɲɛmaw yɔrɔ yɛrɛ ka lajɛ jamana marabaaw ka hakilina tɛ fila ye koyi kelen pewu de don malidenw olu bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogoya min na o de ye nin ye wa ne ta k'a lajɛ a bɛ fɔ fɛn ma ko an ka fond min bilalen don an ka précisément jamana in kɔnɔ jamana min ni jamanadenw bɛ ka wari min bɔ k'a di jamana in ale denw bɛ ka cotisation minnu kɛ a bɛ se k'a fɔ ko précisément impôt spécial min sara ni o ye dɔw yɛrɛ y'a wele ko mugan n'o ɲɔgɔn na n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni a jirala k'a fɔ ko an ka jamana in kɔnɔ ko o wari kɔni ko o bɛ taa fo CFA wari miliyari 30 ani précisément 34 na précisément an ka jamana in kɔnɔ wa a jirala k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma a ko bɛ se ka ɲɛ cogoya min na ko wulikajɔ ni baara bɛɛ bɛ ka kɛ min bɛ se k'a to a lafiya kɔni a bɛ se ka se malidenw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ halisa an bɛ to o yɔrɔ kɔnɔ n'o ye fond spécial ye an ka jamana ɲɛmaaw y'a dira le 14 janvier 2025 k'a fɔ ko an ka fond spécial in kɔni k'a taara fo CFA wari miliyari 34 na wa ni miliyari 34 a kɔni ye fɛn min ne a bɛ an ka trésor public ka bolo kan donc a tɛ maa ka poche kɔnɔ a tɛ maa ka so wa a marilen tɛ maa ka bureau kɔnɔ a b'an ka trésor public de la an ka wagandeba malidenw bɛ ka wagandeba a bɛ yen nɔ de o de la malidenw kɔni nisɔndiyalen ko a ka di olu ye dɔw yɛrɛ ka fara nin ko in kan sabula a bɛ se ka nafa caman lase sabula mɔgɔ bɛ min na sisan o ye kuran ka sɔrɔ ko ɲuman jiko ka sɔrɔ ko ɲuman sabula waati laban ninnu na jiko gɛlɛya kɔni y'an caman minɛ ni an ka quartier la quartier caman bɛ yen olu ye problème sɔrɔ jiko la pour que a ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka nɔgɔya il faut que wari de ka don wari min ni an yɛrɛ b'a bɔ walasa ka se ka jɔ an jɔ o yɔrɔ la o de la i bɛna ye k'a fɔ ko mugan kɔ in daminɛ ka na bila sisan na depuis sunkalo la ni an ka ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko kuran mina di maliyɛnw ma 19 heures par jour a kɔni kɛra sababu min ni a man kan dara kosɛbɛ sabula mɔgɔw ko kuran kɔni ko caman kɔni bɔra a gɛlɛya la ni nin wari min dilen filɛ ni sisan ministère min ka baara ɲɛsinnen don précisément énergie et de l'eau ma ni u kɔni ye an ka jiko kɔni ka a booster nin cogoya in na tan ani k'an ka électricité kɔni booster a bɛna kɛ sababu ye min b'a to an nisɔndiyalen an bɛ continuer ka an ka mugan an ka dɔrɔmɛ 2 ani an ka dɔrɔmɛ 10 k'o sara jamana ye n'an bɔra o la an bɛ taa sen jɔ précisément bi sɔgɔmaden in na ni o ye mercredi i n'a fɔ le 17 juillet 2025 an ka jamana in kɔni nɛgɛ ɲɛ 10 waati denmisɛnnin caman tun bɛ kulela carré kɔnɔ dɔw nisɔn ka di dɔw nisɔn ka go dɔw yɛrɛ bɛ kasi la dɔw yɛrɛ kɛlen bɛ ka kɛ jinɛtɔw ye sabula résultat min n'o ye fɛn min kɔnɔnen don n'a bɛ fɔ a ma ko DEF o kɔni n'o ye a bɛ fɔ min ma ko précisément l'examen de fin d'année ou bien a bɛ se k'a fɔ ko l'examen d'études fondamentales a kɔni a jaabi bɔra ka bin wa ala y'a kɛ maa minnu kɔni y'a sɔrɔ nisɔndiya ani muguri o kɔni kun b'u ka so wa minnu m'a sɔrɔ sa kasi ani ɲɛji o kun b'u ka so o tuma na sa minnu m'a sɔrɔ an b'a ɲini Alahu taala fɛ san wɛrɛ ala ka u kɛ a sɔrɔ baw la wa n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ɲina to a cayara kojugu a tɛmɛna san tɔ bɛ ta kan sabula ɲina 53 et quelques taux n'a bɛ se k'a fɔ ko yɛrɛ ,20 o de sɔrɔla wa an balaka dɔ bɛ ale kɔni de kɛra ko kura ye nin y'a san 2 3 de
muso de bi kɛ première nationale ye wa ne ta k'a lajɛ école de militaire o de kɔni an balaka in bɔra yen de ale de kɛra première nationale wa min y'a gɛlɛma yɔrɔ ye Kulubalaka don o de y'a ko tiɲɛ ale de tɔgɔ ye précisément i n'a fɔ ko Kɔnte Kulubali donc n'i y'a ta k'a lajɛ an balaka in kɔni ale n'a jɛɲɔgɔn caman bɛ yen nɔ u ye cɛsiri kɛ k'a jira k'a fɔ ko musoya tɛ foyi tiɲɛ o de la muso minnu b'a fɔ ko musoya mun ye olu kan ka an balaka ninnu minnu ye premier national ye tantôt ko k'a ɲɛɲini ka ɲɛ donc 2023 2024 2025 musolaka o de ye premier national ye de fila hali Bagila Salo 2024 la an balaka dɔ bɛ yen o fana de kɛra première ye o la tuma an t'an yɛrɛ ɲininka an balaka ninnu tiɲɛ yɛrɛ la u cɛsirilen don kosɛbɛ n'an bɔra yen an ka jamana in kɔnɔ halisa an bɛ to yen Musa Mara n'ale ye Mali premier ministre kɔrɔ ye a kɔni a kun bɛ beji la ka lamɛn wa a ye taa ka segin caman kɛ yen nɔ a tila ka taa tuguni procureur fɛ min bɛ précisément commune 4 kɔnɔ a ye u y'a lamɛn yen fana mais an filɛ waati min na sa an balimakɛ n'o Musa Mara ale kɔni a ba a ka avocat kɔni bɔra ka kuma caman fɔ i n'a fɔ Twitter n'u b'a wele sisan ko X o sanfɛla la k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko jamana justice ye wulikajɔ ni baara ɲumanw kɛ wa ko maa ma nɛni bonya dan k'o de dara olu kan ale min tun bɛ ka Musa Mara assisté o avocat in tɔgɔ de ko maître Muntaka Tall ni bɛɛ b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔna na. N'an bɔra yen halisa an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko l'hivernage o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi o ye samiya de ye ko samiya daminɛ kɔni ye fɛn ye fɛn min ni a kɛlen bɛ ka maaw dɔw lasiran sabula Salo an hakili b'a la k'a fɔ ko maa caman ka du cira maa caman ka dugu wulila maa caman ka so ji donna la o gɛlɛya kɔni kama ɲinan an ka ɲɛmaw kɔni bɛ wulikajɔ ni baaraw bɛɛ la min bɛ se ka to baara bɛ ɲɛ o de la u y'a ɲini ko maa o maa bɛ yen k'e de bɛ ba da la ou bien e de bɛ mariko n'o de ye ko ninnu daw la k'i ka wuli ka bɔ yen wa hali n'a sɔrɔ a dira u ma ou bien n'a sɔrɔ a y'a san ko a bɛɛ lajɛlen annulé a ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ min bɛ se ka to ji bɛ se ka boli a boli cogo ɲuman na sabula ji ye fɛn ye fɛn min ta a boli yɔrɔ kɔrɔ kɔni a to o bila n'a nana dɔrɔn a bɛna tɛmɛ o de fɛ o de la n'i y'a ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ ka siran ko inondation kana na caya tuguni ɲinan wulikajɔ ni baara bɛɛ bɛ senna min bɛ se ka to lafiya o bɛ se ka na adamadenw kan. hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔna na an bɛ taa Kayi ni Bamakɔ cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ u ka sira min bɛ wele ko la route nationale o kɔni route nationale numéro 1 ale kɔni gɛlɛyaba b'a ka bi na sa maanifin dɔw bɛ ka bɔ i n'a fɔ Kayi fanfɛla la olu nana ka n'i jɔ yɔrɔ dɔ la précisément yɔrɔ min ni u nana sɔrɔ sira kɔni tɛ yen ka tɛmɛ sabula ji ye tiɲɛni caman kɛ sira in kan o de la olu kɔni bɛ ka welekan caman lase Mali ɲɛmaaw ma ko ka wulikajɔ ni baaraw bɛɛ kɛ min bɛ se ka to nin sira in kɔni a bɛ se ka dilan cogoya min na wa u ka laɲini ye min ye o tɛ fila ye ko kelen pewu de don Malidenw Mali ɲɛmɔgɔw Mali bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ min bɛ se ka to Kayi Bamakɔ a sira bɛ se ka boli cogo ɲuman na sabula an yɛrɛ ye tagama dɔ kɛ Kayi Bamakɔ a ko ma nɔgɔ dɛ i bɛna ye k'a fɔ ko sira ninnu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn kosɛbɛ wa jɛna an yɛrɛ minnu na vidéo ni fɛnw na vraiment ko nɔgɔman tɛ donc Mali Bamakɔ précisément Mali Kayi Bamakɔ Malidenw bɛ wele la surtout Mali ɲɛmaaw k'u k'u cɛsiri u ka dɛmɛ k'a lase i n'a fɔ usagers ma minnu bɛ boli nin sira in kan hali sisan ka hakili jigin k'a fɔ k'an bɛ an ka jamana in kɔnɔna na n'o ye fasoba Maliba ye an b'o kɔnɔ n'an b'o kɔnɔ an b'a kɔnɔ ni lafiya ani muguri ani hakilisigi sabula an ka finitigiw kɔni cɛsirilen don su ani tile min bɛ se k'a to an bɛ se ka lafiya o de la an b'u fo u ka daga yɔrɔw la an b'u fo ka kɛlɛkɛyɔrɔw la an b'u fo Mali kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ chef d'état-major général des armées k'a fɔ a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen wa a yɛrɛ b'a fɔ ko Malidenw bɛ k'u tigɛra ɲɔgɔn ma u ka ɲɔgɔn minɛ u ka juguw kɛlɛ fan bɛɛ fɛ e min tɛ se ka marifa ci e min bɛ se ka kunnafoni di a di e min bɛ se ka u ta yɔrɔw fɔ a fɔ e min bɛ se ka dumuni ou bien dɛmɛ wɛrɛ ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ma a kɛ min bɛ se ka to lafiya bɛ se ka sɔrɔ ni dɔ kɔni tun b'an bolo bi ka lase ma Isufu Ture tigɛ tun bɛ kamara la Amadu Sala Ture kuma bara bɛ n bolo wa maa min tun bɛ Isufu Ture kɛrɛfɛ sa ka kow jateminɛ o de ye Lavier Tarawele n'u b'a wele ko Ajaratu nama fili tɔgɔ la donc Lavier Tarawele ale tun b'a kɛrɛfɛ donc nin de tun b'an bolo k'a lase ma bi an ka kunnafoni kɛnɛ kan a ye k'an mɛn sini n'Ala sɔnna ma an na aw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ se ka to kunnafoni jɛlen an bɛ se k'o d'aw ma a ye k'an bɛn. Lumière TV makoti sa fangati karaba sarayele la aure la ne
kamaw de ma ala k'aw balo minnu b'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya balimakɛw n balimamuso électrominɛ de jɔrɔ bi aw la o banna pewu walima sɔgɔnɔminɛnw misirikɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Che Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi côté gauche lajɛ yele électronique Che Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri e ka taa se yele électronique Che Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ ye funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ